bisimila ka bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw kɛnɛ kɔnɔ min bɛna walawalali caman kɛ aw ye Mali kibaruyaw ani diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoniyaw la. Bakuruba kunnafoniw an don kan olu de filɛ nin ye. Mali silamɛtɔn Haut Conseil Islamique du Mali ɲɛmayaso u ye kunnafoni di kɛnɛ dɔ sigi sen kan min ɲɛnamayara ka bɛn ni arabadon octobre kalo tile 30 la tilejan ye u dagayɔrɔ la. Kunnafoni di kɛnɛ yɛrɛ babu bolila kɔrɔfɔ minnu kan o bɛ tali kɛ Mali jamana ka lahalayaw kun kan, politiki ko bina kun kan, i n'a fɔ komi bɛn ani kɛlɛɲɔgɔnya ɲinini lajɛrɛba min ni o baaraw bɛ sen na an ka jamana kɔnɔ yan nɔ Mali jamana kɔnɔdenw yɛrɛ damaw ni ɲɔgɔn cɛ ko dialogue national inclusif. Moribabugu sigida ɲɛmayaso ye kɛnɛ dɔ sigi sen kan fasoden ɲumanya baara o kama kɛnɛ in sen fɛ a kɛɲɛna ni lajɛrɛ wɛrɛ ye min baara bolodalenw bɛ sen na a kɔlɔsili baaraw latigɛli. An bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ni lajɛrɛba fila ninnu bɛɛ lajɛlen bisimilara ka bɛn ni tarata don octobre kalo tile 29. Ninnu de ye bakuruba kunnafoni ye. Kunnafoni caman wɛrɛw bɛna fara minnu kan ka walawalali caman kɛ aw ye. A y'aw bisimila. An balima bamanankan mɛnnaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan foli ni waleɲuman dɔw bɛ ka taa aw kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma. An ye aw tulo lasɔmi an donkan na k'a fɔ Mali silamɛtɔn Haut Conseil Islamique du Mali ɲɛmayaso u ye kunnafoni di kɛnɛ dɔ sigi sen kan min ɲɛnamayara u fɛ ka bɛn ni arabadon octobre kalo tile 30 la tilejan ye u dagayɔrɔ la. Kunnafoni di kɛnɛ yɛrɛ sigili a babu bolila kɔrɔfɔ minnu kan o bɛ tali kɛ Mali jamana kunkanko lahalayaw kan, kɛrɛnkɛrɛnnenya la politiki ko binakun kan, i n'a fɔ komi bɛn ani kɛlɛɲɔgɔnya ɲinini lajɛrɛba min ni o baaraw bɛ sen na an ka jamana kɔnɔ yan nɔ Mali jamana kɔnɔdenw yɛrɛ damaw ni ɲɔgɔn cɛ ko dialogue national inclusif ni a baaraw ninnu donna kabini ni octobre kalo daminɛ la. Kɛnɛ in kan Haut Conseil Islamique du Mali maa ɲɛmaaba an fa ani an karamɔgɔba Asseid Cherif Ousmane Marani Haidara ale ye dantigɛli min kɛ kunnafoni di kɛnɛ in senfɛ an ka jɛ an ka o kɔrɔfɔw ɲɛmada Sadio Sidibe ani Fuseni Keyita ka ɲininkali galama la. An ka bi sigi Haut Conseil Islamique siège la bi ani Haut Conseil Islamique bureau mɔgɔw laseli de do jamana den ɲuman bɛɛ ma, maliyɛn ɲuman bɛɛ ma. Dialogue min bɛ sen na o kunnafoniw dili do. An bɛ fɛ k'a fɔ maliyɛnw ye ani silamɛ bɛɛ lajɛlen ye ani maliden ɲuman bɛɛ ye kuma minnu ni an kun y'a fɔ k'a fɔ Haut Conseil Islamique bonya ma don dialogue in na comme a ka d'u ye cogo min na. O kuma fɔli kɔrɔ tɛ ko Haut Conseil ti dialogue fɛ walima a ti fɛ ka taa dialogue la. Haut Conseil bi dialogue fɛ, a bɛ fɛ ka taa dialogue la, wa a b'a ɲini fana ni Ala sɔnna mɔgɔ si kana to kɔ fɔ bɛ ka taa dialogue la. Mais an bɛ min ɲini faamaw fɛ baara ninnu fiɲɛ dɔw b'a la. Haut Conseil ye min kɔlɔsi a ka niveau la. O fiɲɛ dɔw ye jumɛn ye? Fɛn minnu tɛmɛna dialogue minnu kɛra région na, minnu kɛra cercle la, o n'a ɲɔgɔnna fɛn o fɛn kɛra Haut Conseil ka bonyama don a si kɔnɔ. An y'an ka Haut Conseil mɔgɔw y'an wele fan bɛɛ fɛ ko ko in bɛ ka kɛ k'olu ma wele. An yɛrɛ ye dɔw ɲininka n ko munnu m'u ka faamaw ɲininka, olu yɛrɛ ye jaabi di an ma k'u wulila ka taa se f'u ka commandant ma, ko commandant ko a ma fɔ ale ka silamɛ wele, a ma fɔ ale ka Haut Conseil ɲɛmɔgɔ wele. Bon o ye fɛnw ye o dekun bɛ an kan parce que anw t'a dɔn mun bɛ se ka kɛ nin Mali in kɔnɔ a jari ye a maji ye ko silamɛw bɛ se ka b'o la, ko diinɛtigiw bɛ se ka b'o la, o foyi tɛ. Kuma na an b'a ɲini silamɛ ɲuman bɛɛ fɛ, maliden ɲuman bɛɛ fɛ, dialogue in bɛɛ k'a minɛ i bolo fila la. A bɛ ɲɛ cogo o cogo tari jamana na bɔ dekun kɔnɔ, tari basigi nana jamana in kɔnɔ, tari jolibɔn na jɔ, tari an na don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ. A kɛkun y'o min ye an bɛ k'an jija o ka se ka sabati a kɔnɔ. Mais o t'a bali ni fili minnu kɛra an b'o fɔ, ni minnu kɛcogo ma ɲɛ fana an b'o fɔ. Wa an b'a ɲini fana a ko bɛ minnu bolo, a ɲɛmɔgɔya bɛ minnu bolo ka taa se président de la république yɛrɛ ma, u kana mɔgɔ to kɔ. Mɔgɔ minnu k'u t'a la u ka gɛrɛ u la, mun'u t'a la, u t'a la min na u k'a lajɛ ni min ta ye tiɲɛ ye o ka tiɲɛ ka fara tiɲɛ ka baara ka kɛ. O kumana mɔgɔ kana to kɔ
an tɛ fɛ mɔgɔ si ka to kɔ an bɛ fɛ nin ka kɛ jamana in solution ye ni Ala ka diɲɛ ye bɛn ni kelenya kɔnɔ o tuma na minnu k'u t'a la mɔgɔ caman sera an ma yan opposition mɔgɔ caman sera an ma yan o conseil islamique tɔgɔ la yan ka n'a jira k'a fɔ u t'a la ka da nin kan ka da nin kan ka da nin kan bon o dɔw solutionné na an yɛrɛ wulila k'an jɔ o conseil islamique wulila k'a jɔ a ma sigi nin dialogue ko in na hali n'a sɔrɔla an bɛ min na ni mɔgɔ t'a dɔn Ala b'a dɔn anw ma sigi hali sisan groupe dɔw bɔra yan k'a fɔ u t'a la an wulila k'an jɔ ka se ɲɛmɔgɔw ma u k'u t'a la a y'u wele an n'u ka kuma a ka ɲɔgɔn faamu n'u ko 10 a y'a lajɛ u ka 5 bila aw ka 5 ta tari jamana na lafiya an wulila ka jɔ na faamaw b'o kalama o faamaw b'o kalama politique mɔgɔw b'o kalama minnu ye opposition ye o conseil y'a seko kɛ mais fɛn minnu bɛ ka kɛ n'o fana ma bɛn o conseil ma o conseil fana b'o fɔ k'o filetigi fiyɛ baara minnu b'a la n'o ma bɛn o bɛ fɔ ni o de ye an ka mɔgɔ région ni fɛn bɛɛ la an ka mɔgɔ ma y'a la kumana o conseil yɛrɛ ye bɛnkan ta ni Ala sɔnna o conseil islamique bi Mali yɔrɔ o yɔrɔ a bɛɛ bɛna wele ka na a bɛɛ bɛna an bɛ jɛ ka na sigi ka hakiliw di ɲɔgɔn ma an yɛrɛw hakilila ye mun ye dialogue in taasira la an bɛ min fɛ o kumana n'o de bɛ se ka jamana in suma anw yɛrɛ hakili la an b'o sɛbɛn k'a di faamaw ma kuma ye nin de ye an bɛnna nin de kan nin de lasera wa tiɲɛ min b'an bolo o ye nin de nka an b'a ɲini silamɛ bɛɛ fɛ maliyɛn ɲuman bɛɛ fɛ bɛɛ k'i ŋaniya kɛ kelen ye bɛn ti yɔrɔ o yɔrɔ lafiya tɛ yen an k'a lajɛ an ka bɛn pour que Ala k'an dɛmɛ fitinɛ ti foyi ɲɛ Ala k'an kisi a ma o kumana an tun bɛ fɛ ka nin de lase an balimaw ma u k'a dɔn an ka position ye a ka ɲɛ de ye a ka tiɲɛ tɛ wa an b'a la fɔ a ka ɲɛ ni Ala sɔnna wa an b'a ɲini faamaw fɛ u ka fara an kan fɔ a ka ɲɛ mɔgɔ kana to kɔ. Mopti marabolo kɔnɔ jeunesse cercle la Numbozo ka denw ka délégation cidenkulu farala ɲɔgɔn kan ka taama ɲɛkun kɛ u ka dugutigi ka nɔnabila ye u bisimilara alisilamɛya dɛmɛtɔn Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ Mali silamɛtɔn Haut Conseil Islamique du Mali ma ɲɛma Mali silamɛ jɛkulu Mali silamɛ diinɛ ɲɛmɔgɔ ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma an fa ani an karamɔgɔba Asseid Cherif Ousmane Marani Haidara fɛ a ka denbaya la Bangoni Janginɛbugu la Bamako sigida fɔlɔ kɔnɔna na ka bɛn ni karidon octobre kalo tile 26 ye taama in yɛrɛ u farala ɲɔgɔn kan cɛ muso u bɛɛ lajɛlen de farala ɲɔgɔn kan walasa ka se ka na wale ɲuman dɔn foli kɛ ani ka se ka na dugawu ɲini karamɔgɔ Haidara fɛ Lutu Sidibe ani Fatumata Yaya Kane olu de ka sɔrɔlenw don an ka jɛ an k'u ɲɛmada. Numbozo ni o bɛ jɛnɛ fɛ Mopti marabolo kɔnɔ o dugudenw bisimilara an fana karamɔgɔ fɛ Seydi Cherif Ousmane Madani Haidara a ka denbaya la Numbozo cɛw ni a musow ka se denmisɛnninakaw ma ni o ye jeunesse ye u ka nin wulikajɔ taama in laɲini yɛrɛ ti dɔwɛrɛ ye ka n'u ka kanu yira ni k'a kurakuraya an fana karamɔgɔ ɲɛkɔrɔ Seydi Cherif Ousmane Madani Haidara ni bonyamasegin foliw kɛli ye a la ka sanga ni a ka ɲɛmaya sɔrɔli ye Mali silamɛw ka ɲɛmaya so kunna ni o ye Haut Conseil Islamique du Mali ye ka duwawu don a ye ni ka labana ka duwawu ɲini a yɛrɛ fɛ. Kuma min b'an bolo ka fɔ Haidara kɛra Haut Conseil président ye an bɛ duwawu k'a ye an nana o yɛrɛ de foli la ka n'o an ŋaniya jira bon an bɛ duwawu kɛ Ala ka an se fɛn na min tɛ ninnu ye ka n'o fana k'a ye dɔw fana k'an ladege bɛɛ k'a jija karamɔgɔ la ni duwawu ni bonya ni kɔrɔta ye duwawu fɛn o fɛn fana bɛna kɛ Ala k'a bɛɛ minɛ a ma foyi sɔrɔ yan ni bonya ni kɔrɔta ni lafiya tɛ hali an tɛ fɛ ka taa so a wajibiyalen don an ka taa so de n'o tɛ taali ma nɔgɔ an ma se sabu yan ka d'an ye kojugu sabu kuma dɔw an ye fɛn o fɛn miiri ale la k'an to so an nana yan sisan an y'o sɔrɔ a la sisan an nana an y'a sɔrɔ a b'o bɔ a b'o ɲɛfɛ fana Ala de bɛ mɔgɔ in dɔn n'o tɛ i bɛ se ka kuma ka taa se dan de la Ala ka nin bɛɛ kɔ kɛ an ma hɛrɛ de Ala k'o kɛ kira kama sɔli ala rasuli karamɔgɔ ko kɛra an ma kabako de ka karamɔgɔ to y'a k'an to so an bɛ duwawu ɲini a fɛ a ka duwawu direct de don n'a ye duwawu k'an ye a ka duwawu bɛ jaabi duwawu jaabi yɔrɔ ninnu na a diyara an ye kosɛbɛ an dara ka ko la ka wuli sinɛsi dugutigi dugu alimamu tɔgɔ la ka na foli bila a la a kɛra Haut Conseil président ye o diyara an ye kosɛbɛ an nana foli bila a la a nɔfɛ jama a yɛrɛbakun a m'a bonya an ma a m'a yɛrɛbakun bonya an ma welekan min bɛ n bolo k'a lase bɛɛ lajɛlen ma bɛɛ k'i cɛsiri karamɔgɔ nɔfɛ mɔgɔ k'i kɔfilɛ
bɛɛ k'i cɛsiri maa o maa b'a nɔfɛ bɛɛ k'i cɛsiri ka dugawu k'a ye ala ka ko ninnu ta fanga d'a ma an k'an cɛsiri k'an jija karamɔgɔ la. nin bɔɲɔgɔnya in sen fɛ nu bozo dugudenw ye bonyamasegi kɛ an fana karamɔgɔ ye ŋaniya yira kama ni jikankuru mangamani dɔ dilannen ye ka taa se bere ma min ni o bɛ tali kɛ alimamuw ka kutubakɛlan kan nisɔndiyaw bonyana kosɛbɛ nin taamaden ninnu bolo kɛrɛnkɛrɛnnenya na taamaden musolakaw ye min sɛmɛntiya u ka dantigɛliw la. an bɛ ala fo ka ala barika da dubabu minnu kɛra yan ala k'u minɛ ala k'u nafala ala k'a bɔ a la sijan ni kɛnɛya ni labanko ɲuman ala k'a da ni karamɔgɔ ma. a y'a nisɔndiya yɛrɛ de koyi a y'an kunbɛn ni bonya ani karama ye welekan min bɛ ne bolo ka se musolakaw ma an k'an jija baayako in na baayako in dan t'a la dɛ n'i y'a ta kɔni i k'a timɛ de a timɛko ɲuman bɛ ala bolo ala k'a da ni silamɛden bɛɛ lajɛlen. nin bɔɲɔgɔnya in kɛra nimisi wasa ye fan fila bɛ maa bolo nu bozo dugudenw ka taa se seyidi sherif usman madan aidara yɛrɛ ma barisab ka daa kan nin ŋaniya yira fɛn minnu ni o bɔra ka di a ma o kɛra nimisi wasaba ye seyidi sherif usman madan aidara bolo kanu kumaw bonyana kosɛbɛ seyidi sherif usman madan aidara bolo ka ɲɛsin nu bozo dugu yɛrɛ ma a sɔrɔla ni ka labanna ka dugawu don kɛrɛnkɛrɛn ka ɲɛsin nu bozo dugudenw bɛɛ lajɛlen ma. n b'a ɲini ala fɛ hami o hami bi aw la hɛrɛ la ala ma bɛɛ dilan la sini kɛnɛya bi ala bolo ala k'o d'a ma labanko ɲuman bi ala bolo ala k'o d'a ma nu bozo ala ka barika don dugu in na ala ka dugu in taa sanfɛ jamana in ala k'a basigi ala k'a suma ala k'a yɛrɛw kɔlɔsi ala k'aw kisi ala k'a n'aw tana. an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ko lajɛrɛ in laɲɛnamayara ni bayatul islamiya layidu wɔɔrɔw tali ye. n ti jɛnɛya kɛ n ti sonyɛli kɛ n ti n den faga n ti namara kɛ n sen kɔrɔ n t'a kɛ n bolo kɔrɔ ni kira muhamadu ye n bila baara ɲuman min na n b'a kɛ ala k'a n'aw dɛmɛ ala ka yafa ma kira wa ma kɔsɔ ala rasul. tɔrika tijaniya taabolo silamɛ minnu farala ɲɔgɔn kan kulu kelen kɔnɔna na ko conseil fédéral national des tijani olu ka sigiba ɲɛnɛmayara ka bɛn ni karidon ye maakɔrɔ olu tɔgɔla soba kɔnɔna na sigi laɲini yɛrɛ tun ye fɛn min ye ka se ka sifinkulu ani muso jɛkulu dɔ sigi sen ka kɔnfinati jɛkulu tɔgɔ la ka sanga ni u ka ni lajɛrɛba in ye seyidi maliki jalo ale de sugandira ka bila sifinw ɲɛ lansiri nana sidiki aidara ale de kɛra musow fana ka ɲɛmɔgɔ ye mɔgɔba caman o bɔra ka kɛnɛ lasɔrɔ amadu jalo ani ibrahim kulibali olu de ka sɔrɔlen don an ka jayanko ɲamada. mali tijaniya tɔnw bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan n'o ye conseil fédéral national des tijani ye konfenati ni a ɲɛmaaba ye cerno hadi cam u ye sigiba boloda karidon octobre kalo tile 27 san 2019 a kɛra maison des aînés na amdalayi aseyi kɔnɔ sigi laɲini tun ye min ye o ye ka denmisɛnninw ani musow ka biro sigi konfenati kɔnɔ. tijaniya tɔnba min bɛ yan n'a bɛ fɔ a ma konfenati caman b'a dɔn sisan konfenati bulonba o tɔn min b'an bolo an ye kɔnkɛrɛ min kɛ octobre tɛmɛnen in na o de y'a ɲini an fɛ k'an ka musow ka biro sigi jamana bɛɛ tɔgɔ la ka denmisɛnninw fana ka biro sigi n'a bɛ fɔ o ma ko bureau national des jeunes tijaniya du Mali le bureau national des femmes tijaniya du Mali sɔgɔmada la an ye mɔgɔw wele ka bɔ région na ka bɔ cercle la ka bɔ commune na ani bureau national baara in bureau 2 de bɛna sigi i b'a dɔn farikolo n'o ye kɔnɔ ye walasa kɔnɔ ka pan fo kaman 2 ka k'a la kaman fɔlɔfɔlɔ anw fɛ o ye an baw ye ani musow kaman 2nan o ye denmisɛnninw ye n'i y'a lajɛ an ka silamɛ diinɛ yɛrɛ maa minnu y'a ta k'a kɔrɔta ka pan n'a ye kabini ci b'a tile la musow ani denmisɛnninw an bɛ foli kɛ mali silamɛ bɛɛ lajɛlen ye k'an ka foli belebeleba ta ka se an ka kalifaw ma an'an ka mukadamu nin bureau minnu filɛ nin ye sisan n'o ye konfenati taw ye u sigilen don ka baara kɛ kalifaw de ye o de y'a to san kelen o san kelen walima san 2 o san 2 an bɛ kalifa bɛɛ lajɛlen wele ka na bamakɔ yan an ye baara min kɛ sa kɔnɔ k'o yir'u la u k'u ka hakilila di a la walima ni ŋaniya yɛrɛ mun b'olu bolo k'o fɔ an ye an ka baara kɛ n'o ye o tuma an bɛ kalifaw ni mukadamu de ka baara la tijaniya kɔnɔ.
Mali silamɛtɔnw bɛɛ lajɛlen tun nɔrɔ bilalen no fo ka taa se an ka diinɛko n'an ka batoko ministre ka lasigiden ma. Au conseil président tɔgɔ la n'o ye Cherif Ousmane Madani Haidara a ma kɛnɛ sɔrɔ a y'a ɲini an fɛ an k'a ka foli lase bɛɛ lajɛlen ma fɛn fɛn mun sera nin kɛnɛ in kan a bɛ bɛɛ lajɛlen fo a bɛ dugawu fana kɛ Ala ka don in journée in kuncɛ ni hɛrɛ ye ɲɛmɔgɔ minnu bɛna bɔ bureau in na an bɛ Ala deli Ala k'u dɛmɛ baara mun bɛna d'u ma u ka se ka baara in kɛ Ala ka journée in inspiré ni a ka inspiration ye ka hakilila ɲuman di an ma ka an sabati minnu ye denmisɛnninw ni musow ye olu de ye diinɛ siniɲɛsigi ye nin bɛ a yira an na k'a fɔ silamɛya ye diinɛ ye ni avenir bɛ diinɛ mun na o kama an bɛ congrès mun ni Ala y'u inspiré k'u bɛn sen ma u ka nin proposition kɛ ani minnu fana ye nin journée organisé an bɛ foli lase bɛɛ lajɛlen ma ka Ala deli Ala ka barika don an ka sigi in na Ala ka hɛrɛ caman bɔ a kɔnɔla la Ala ka jamana basigi Ala ka jamana taa ɲɛ wa jazakumullahu khair wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Hakili lajiginna denmisɛnw ka biro ɲɛmaya o kalifara Seydi Malik Jallo la musow ka biro ɲɛmaya o kalifara an ka sherifumuso la Madame Lansere Nana Sidi Haidara la. Kumakan in lasera Usman Kan de fɛ Moribabugu sigida ɲɛmayaso ye fasoden ɲumanya lajɛrɛ dɔ kɛnɛ sigi sen kan min kɛra ka sanga ni baara bolodalen dɔw fana baara kɔlɔsili ani a jateminɛli an bɛ aw ladɔniya k'a fɔ nin koba fila ninnu bɛɛ lajɛlen ɲɛnamayara ka bɛn tarata don octobre kalo tile 29 ma mɔgɔba caman tun bɛ kɛnɛ in kɔnɔna na Alhamidu Badini Daramani Male ani Laseni Sidibe olu de kɛra seere Sherifla Jabarani so tɔgɔ la an ka jɛ an k'u ka sɔrɔlenw ɲamada. Mairie ka baara kɛ sigida yiriwa ani sigida denw ka lafiya kama o wulikajɔ dɔ de bolodalen filɛ Moribabugu mairie n'a cakɛɲɔgɔnw fɛ san 2020 musakako sɛmɛntiyalen kɔ n'o bɛ t'i jɔ sefa wari miliyɔn 800 na kunkanfɛn na mairie lakaw y'a kanu k'u ka TDRLw sara n'o de bɛ kɛ ka sigida labaara ni k'a ɲini maaw fɛ u ka ni misali ɲuman ladege bawo fasoden ɲumanya wale de don. Budget 2020 donc an bɔra k'o voter kunu donc vraiment conseil y'a yira k'a fɔ vraiment commune jɔlen a bɛ fɔlɔfɔlɔ olu yɛrɛ la ni jama danaya dolu mun kan donc bɛɛ y'a kanu unanimité k'a fɔ conseil k'an ka bɔ bi bɛɛ k'i ka taxe sara donc o b'a permettre ka misaliya di dugudenw tɔw ma pour que bɛɛ ka se ka sara cogo min na donc o de y'a to Ala y'a kɛ a kɛra commandant garisɛgɛ a kɛra commandant ɲɛna pour k'o kɛ exemple k'a fɔ conseil communal Moribabugu dara conseil min na n'o ye 23 ye u bɛɛ nan'u ka taxe sara pour que k'a kɛ misali duguden tɔw ma k'a fɔ ko vraiment taxe bɛɛ n'a sarali ka kan. O tɛmɛlen kɔ munumunu salo kɛra mairie ka baara minnu bɛ senna commune kɔnɔ ka taa ɲɛdaw kan n'o de ye Moribabugu mairie so baaraw ye Moribabugu dɔgɔtɔrɔso ka sɔrɔ ka taa kuncɛ Fɔnbabugu lakɔliso la. Baara ninnu fɔ baara de réhabilitation ka so kura dɔw tɛ ka a ladilaliw kɛ a ladilali ninnu bɛ toiture ko fɔ bilili ka yɔrɔ dɔw tɔlu wulila segin kan ka k'olu kan yɔrɔ dɔw plafonnage wulila segin kan ka k'olu kan mais yɔrɔ dɔw olu tɔlu ma wuli mais plafonnage wulila ani kogo minnu pɛrɛnnen don k'a essayer ko olu dilan ani courant minnu ma ɲi ka olu dilan ani ɲɛgɛnw en ce moment ani kogo minnu fana pɛrɛn minnu b'olu la ko olu fana ladilan ani ka dugumana minnu ma ɲi k'olu fana wuli ka segin olu kan baara ninnu fanba ye o ye en ce moment. Ni baaraw sereyalen kɔ Moribabugu dugutigi ani mairie lakaw fɛ o ye waleɲumandɔn foli kɛ ka ɲɛsin u dɛmɛɲɔgɔnjɛkuluw ma n'olu de sabula ni baara bɛɛ sera ka waleya. An ye baara in bɛɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ aw yɛrɛ kun bɛ yen baara in bɛɛ kɛra nisɔndiya kɔnɔ ne yɛrɛ nisɔndiyara ne de ye Moribabugu dugutigi ye n ye commune bɛɛ dugutigi bɛɛ ka représentant fɛnɛ actuellement an bɛ yɔrɔ min na sisan yan ye Fɔnbabugu école de ye an nana kuncɛ yan de la vraiment nisɔndiyara baaraw bɛɛ lajɛlen la vraiment aw baarakɛlaw yɛrɛ fo aw yɛrɛ mun ye télévision mɔgɔ ye vraiment ka aw fo aw ka baara ɲuman na an bɛɛ bɛ sigida kelen de la vraiment n'a ɲɔgɔn mana kɛ a ka ɲi aw ka y'a kɛnɛ kan. An kɔni kuma t'an anw da ko ni ko ɲagaribaatɔ ma k'a ka taa fiyɛ n'a daji ma faga nunji b'a faga an kɔntannen don fo ka se kɔntan d'a ma tiɲɛ don construction kura ma kɛ mais rénovation kɛra an ka dɔgɔtɔrɔso ani an ka mairie ani école-so tiɲɛ yɛrɛ la an bɛ plangé mɔgɔw fo k'u waleɲuman dɔn puisque commune test la u ye commune 5 de ta commune bɛɛ lajɛlen na Kulukoro région commune na u y'an commune 5 de ta u bɛna testing kɛ yɔrɔ min na rénovation kɛ yɔrɔ min na pour que k'a baara lajɛ n'a baara kɛra tɔ bɛ se ka continuer cogoya min na donc n'a anw yera o commune test kɔnɔna na dɔ wɛrɛ ta anw da foli kɔ
an b'u fo k'u waleɲuman dɔn vraiment a diyara n ye ala k'a caman ba ala k'a ɲɔgɔn wɛrɛ k'an ka commune kɔnɔna na. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko nin yɔrɔ kofɔlen 3 baara n'o ye mairie dɔgɔtɔrɔso ani fɔnbabugu kalanso ye $70 ani $70 n'a kunkanfɛn o de donna baaraw da fɛ. Ekɔlidenw ka lapasa jɛkulu AEM tɔnden kɔrɔw u ka jɛkulu ka forum international lajɛrɛ sigili ko fɔlɔ ɲɛnamayara an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ k'a baaraw bɛɛ lajɛlen kuncɛra ka bɛn ni karidon octobre kalo 27 de min senfɛ tɔnden kɔrɔ ninnu u ye laɲini caman kɛ an ka jamana maa ɲɛmaw fɛ walasa an bɛ degun minnu kɔnɔna na fura bɛ se ka sɔrɔ o gɛlɛyaw la cogoya minnu na mɔgɔba caman o tun bɛ kɛnɛ in kɔnɔna na Mamadou Ben Sherif Ousmane ani Fuseni Keita olu de kɛra baara seere Sherif la Jabaraniso tɔgɔ la an ka jɛ an ka sɔrɔlenw lajɛ. Ni ɲɔgɔn dalajɛba mun ni a kɛra sababu ye ka AEM maakɔrɔw kabiri AEM daminɛ la kana bila bi la a maakɔrɔw fara ɲɔgɔn kan a ko ɲɛnabɔbagaw ye hakilina dɔw fara ɲɔgɔn kan k'o kɛ gafe u k'a ma recommandation k'o ɲɛsi jamana ɲɛmɔgɔw ma mun bɛ se ka kɛ sababu ye jamana bɛ dingɛ mun kɔnɔ ka se ka jamana bɔ o dingɛ kɔnɔ. Laɲini minnu don o ye 38 an y'o de dilan ka adressé gouvernement ma a kumaba fɔlɔ o ye éducation ye c'est-à-dire que an ka école taabolo an y'a lajɛ depuis 90 ka se bi ma école kɛcogo tɛ ka ɲɛ an bolo donc an y'a fɔ gouvernement ma fɛn fɔlɔ ministre minnu bɛ na ni ministre nana sisan n'a ye san 1 kɛ a bɛ falen n'a ye san dɔwɛrɛ nana n'o fana ye san 1 kɛ o bɛ falen donc an ko k'u ka institutionnaliser pour que ministre ninnu ka se ka mɛn u ka poste la pour que u ka se ka recommandation ninnu waliya c'est ça donc o filanan école i b'a sɔrɔ sisan écoledenw u ye AEM yɛlɛma ka kɛ cogoya dɔ la i n'a fɔ u bɛ kɛlɛ u bɛ wari ɲini a la et puis politikimɔgɔw fana u bɛ écoledenw utiliser u bɛ wari d'u ma u bɛ mobili d'u ma et finalement u bɛ ɲɔgɔn faga nin kɔfɛ an kumana bonne gouvernance fana kan bonne gouvernance i b'a sɔrɔ école a ka ɲɛmɔgɔw u b'u ta cogoya min o t'a ta cogo ye an yɛrɛ bolo parce que chaque fois que n'i ye école ɲɛmɔgɔ kelen ta ale ɲɛ b'a la min y'a ta n'a ma ta kɛ a b'a bɔ yen donc an ko école ɲɛmɔgɔ il faut que école maître olu de kan ka voter a ye pour ka se ka kɛ ɲɛmɔgɔ ye ka mandat dɔ d'a ma ni mandat banna a bɛ falen donc an ye ninnu de kɛ ka di gouvernement ma a ka d'an ye bi u ka se k'u bɛɛ waliya. Ministre mun ka baara ɲɛsinen don maliyɛn den minnu bɛ jamana kɔ kan olu kunkanko ɲɛnabɔli ma n'ale yɛrɛ tun ye AEM mɔgɔkɔrɔ ye a kumana président Ibrahim Boubacar nɔ la a ye nin ko labɛnbagaw a ye foliba kɛ k'a ɲɛsin u ma ani k'a yir'ula k'a fɔ nin ye hakili ɲumanba de nin ye fasojɔ hakilina de. N nana jamanakuntigi tɔgɔ la président Ibrahim Boubacar Keita ka dan ka foli lase ancien AEM mɔgɔw ma u ye hakilina min sɔrɔ nin u ye miirina min sɔrɔ nin n'o ye ka fara ɲɔgɔn kan nin y'a tile 3 ye u farala ɲɔgɔn kan Mali kama u farala ɲɔgɔn kan Mali ɲɛta kama u farala ɲɔgɔn kan bɛɛ bɛna an ka Mali kɔnɔ cogo min na u farala ɲɔgɔn kan k'a fɔ olu jɔyɔrɔ bɛ se ka kɛ mun ye parce que u ye kɛlɛ min kɛ kunu AEM créé la ɲinan san 29 ye u ye kɛlɛ min kɛ n'o nana ni bɛjɛ fanga y'an ka jamana kɔnɔ n'o nana démocratie y'an ka jamana kɔnɔ hakilina ni miirina min tun b'o la o ye Mali ka taa ɲɛ hakilina miirina min tun b'o la o ye bɛnkan an ka Mali kɔnɔ hakilina miirina min tun b'o la o ye denmisɛnninw ka kalan bɛ se ka sɛbɛnna cogo min na hakilina miirina min tun b'o la o ye denmisɛnw ka se ka baara sɔrɔ cogo min na u ye jateminɛ ko gɛlɛya bɛ Mali kɔnɔ bi k'a ka kan u ka fara ɲɔgɔn kan u farala ɲɔgɔn kan u m'a fɔ ko n bɛ nin parti la n bɛ majorité la n bɛ opposition na n bɛ société civile la u ko n ye maliyɛn dɔrɔn de kunun an ye kɛlɛ ka Mali ye bi Mali mɔgɔ b'an na u ye tile 3 min kɛ u tun ye jamanakuntigiw wele ka na clôture la a sen ma se ka yan sɔrɔ a ye n bila ka na ko kana k'u fo ka faso jɔra k'u fo ka fasoden ɲumanya na k'u fo ka hakili ɲumanya na k'a fɔ nin de kama ale jigi tɛ se ka bɔ Mali la parce que n'ale y'a dɔn ale b'a dɔn cɛw bɛ Mali kɔnɔ ale b'a dɔn musow bɛ Mali kɔnɔ tant que olu bɛ yen tant que olu bɛ continuer ka kɛlɛ kɛ jamana nin ye a bɛ se ka sɛgɛn nka jamana nin a tɛ bin. An b'a ladɔnniya k'a fɔ ɲɔgɔn dalajɛ in kɔnɔna la waleɲuman dɔn kɛra ni attestation d'honneur ye k'a ɲɛsin Dr Umar Mariko ma n'ale de kɛra AEM secrétaire général fɔlɔ ye jamana hymne national fana dara kɛnɛ in kan baara in bɛɛ lajɛlen kun cɛra ni jata ye. Sherif la Jabaraniso kɔnɔna na kɔkan na
o bɛɛ lajɛlen minɛna ka saniya ka ko ka jɛ manamana club citoyen jɛkulu fɛ ka bɛn ni arabadon octobre kalo tile 30 ye. Saniya baara in kadara kɔnɔna na u ka tɔndenw bɔra ka caya ka na Sherifla Jabaraniso dagayɔrɔ la Moribabugu walasa ka se ka u ka nin ko ka jɛ baara in latigɛ min sen fɛ hali binw u y'olu bɛɛ lajɛlen bɔgɔti ka labana ka ɲamaw bɛɛ lajɛlen cɛ. Sherifla Jabaraniso ma ɲɛmaw ani a baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen wasara ni nin saniya baara in ye min hakilina ɲuman bɔra club citoyen na. Olu yɛrɛ y'a jira k'a fɔ nin baara in tɛna dan nin kelen ma, u bɛna na baara in dangɛnɛmaya li baaraw to senna. Mariyetu Jalo ani Abdoulaye Sogodogo olu de ka sɔrɔlenw don. An ka jɛ an k'o lajɛ. Club citoyen bɔra ni ŋi cɛsiri ka furanan ta pel daba ka Sherifla télévision dogodogo wo bɛɛ lajɛlen sanuya. An ye nin don kɛrɛnkɛrɛnnen sigi sen kan parce que an ko radio citoyen a bɛɛ fɔngɔn kelen ye parce que a bɛɛ ye mɔgɔ kelen de ta ye n'o ye guide spirituel ta ye. Donc an dun tugulen b'o de la. An ko n'an ye radio citoyen ka yɔrɔ saniya mun na an tɛna yan fana saniya, a bɛɛ ye mɔgɔ kelen ta ye. Club sigira san 2014 a sigikun tɛ dɔwɛrɛ k'an ka radio citoyen dɛmɛ o waati la. Bon sisan comme u farala ɲɔgɔn kan a bɛɛ ye mɔgɔ kelen ta ye puis baara bɛɛ kelen sisan commission kelen de don. An ko mun na an ta radio citoyen bale ka tila ka na nin fana bale. Bon an ka activité tɛ dɔwɛrɛ ka radio dɛmɛ kalo kalo ka dɔn ta ma ani an yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ n'u ka kɔɲɔw bɛ yen u ka hɛrɛ ni hɛrɛ tana an bɛ taa bɛɛ la an b'a daminɛ an b'a laban inshallah. Kɛnɛya de ka gɛlɛn. N'i ko mɔgɔ ma an b'i dɛmɛ an ni n'i ka nafolo, mɔgɔw ye faamuyali kɛ nafolo de ka gɛlɛn mɔgɔw ma bi mais ni ani nafolo ni ye baara in di. Donc an kana an sigi dɔrɔn k'a fɔ fɛn t'an bolo an tɛ se ka foyi kɛ. Donc an ka baara ye yɔrɔ fura yɔrɔ jɔsi ye. Sherifla télévision ma ɲɛmaw y'a yira k'a fɔ olu nisɔndiyara kosɛbɛ club citoyen ka nin baara in na. Barisabula n'i ye ɲaman ta ka bɔ mɔgɔ min da la i ye kɛnɛya sabati a tigi ye. U ye foli kɛrɛnkɛrɛnya k'a di club citoyen mɔgɔw ma ni ka dugawu don u ye. Kuma b'a kalama cogoya min na fɛn min ye kɛnɛya ye ale jɔyɔrɔba ka bon ɲɛta sabatili la wa n'i ko kɛnɛya fɛnɛ i ko saniya. O de hukumu kɔnɔ bi sɔgɔmada in na an ye club de soutien la radio la voix du citoyen o mɔgɔw an y'u bisimila an ka département technique la cogoya min na u bɛ se ka na an ka baarayɔrɔ saniya ka jɛya. Alhamdulillah u bisimilalen kɔfɛ u sera ka an ka kuru kɔnɔnaw ni a kɛrɛdaw ani an ka salle ni an ka bureau kɔnɔnaw sera ka o bɛɛ nettoyer. Donc personnel fɛn bɛ département technique tɔgɔ la ni yɛrɛ tɔgɔ la an ka foli bɛ ka a ɲɛsin u ma k'a ɲini Ala fɛ ka fɔ tɔn in Ala k'a taa ɲɛ. O tɛmɛnen kɔfɛ tuguni an bɛ wele de lase club ma walima association minnu fana bɛ baara kɛ nin sira fɛ cogoya min na u bɛ se ka ni ɲɔgɔnnaw ladege parce que bɛɛ lajɛlen kan ka i jɔyɔrɔ de fin fɛn min ye jamana ka ɲɛta sabatili baaraw la. Vraiment an nisɔndiyalen don bi sɔgɔmada in na club citoyen mɔgɔw kɔrɔ u nalen an ka yɔrɔ saniyali la an b'u nabagaw bɛɛ lajɛlen fo. Ala ka nin kɛ baara daminɛ ye Ala ka na nin kɛ a laban ye Ala ka u ka club in Ala k'a taa ɲɛ. Ala k'a to u ka nin kɛ yɔrɔ caman na min ni teleso yɛrɛ tɛ kelen ye. Donc an b'u fo u ka déplacement na vraiment. Tiɲɛ yɛrɛ la u y'an ka yɔrɔ bɛɛ saniya k'a bɛɛ jɛ a ɲɛna yɛrɛ de kosɛbɛ kosɛbɛ. An b'u fo yɛrɛ de k'u barikada. Nin tɛna kɛ a siɲɛ laban ye club citoyen ale kana jɛya ni bɛsɛya sabati télé Sherifla kɔnɔ. U ye tile bɔ k'a bin ɲama bɔli la dogodogo wo bɛɛ lajɛlen kɔnɔ ka yɔrɔw jɔsi ka ɲɛgɛn bɛɛ lajɛlen ko ni ka téléso kɛ manamana piyan. Nko kalan gafe dɔ kolomo karila ka livre bila sen kan Ghana Kalabankoro commune rurale kɔnɔna na Kati cercle la association Dafina Danbe fɛ an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ a kolomo karili kɛnɛ kan mɔgɔba caman tun bɛ yen nɔ Amadu Jalo ani Baba Keita Sherifla Jabaraniso tɔgɔ la u sera k'an sama fɛn minnu na an ka jɛ an k'o lajɛ. Nin gafe mun filɛ nin a hakilina bɔra Baba Danbele de la n'ale ye fara ɲɔgɔn kan jɛkulu mun bɛ yen ni a bɛ fɔ a ma Dafina Danbe o secrétaire général ye. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ fara ɲɔgɔn kan jɛkulu Dafina Danbe a ka laɲini ye tɛ dɔwɛrɛ ka se ka dafin bɛɛ fara ɲɔgɔn kan Mali kɔnɔ ani diɲɛ fantan 4 bɛɛ lajɛlen na u ka se ka don da kelen fɛ ani ka bɔ da kelen fɛ. Ala y'an dɛmɛ an sera ka livre dɔ de bɔ n'o ye Kafa ye n'a bɛ fɔ a ma ko Dafina Dɔfɔ
o ye anw yɛrɛ ka kan ye nka tubabukan fɔlaw b'a fɔ ko histoire arabukan fɔlaw b'a fɔ ko tariku dafina tariku ala ye o sɛbɛnni nɔgɔya baba Danbele ma n'o ye ne yɛrɛ ye n ye dafina dɔ fɔ n y'o dɔ sɛbɛn ayiwa o dafina dɔ fɔ min sɛbɛnna an bɛ o kunnabɔli kɛnɛ de kan nin gafe mun filɛ nin n'a dilanbaga ye faraɲɔgɔnkanjɛkulu Dafina Danbe secrétaire général ye a bɛ dafiw ka tariku de fɔ dafiya yɛrɛ bɔra yɔrɔ min na ani a danbew a bɛ kuma olu de kan dafiya a sɔrɔla cogoya minnu na dafin bɔra siya jumɛn na dafin bɔra siya min na o bɛɛ b'a kɔnɔ dafin bɔra maninka de la dafin bɔra maninka de la sabu yanni ka fɔ maninka a fɔlɔla ka fɔ an ma de ko wangara a fɔra an ma de ko wangara an bɔra wangaranko la an ye san 1000 kɛ wangaranko la san 1000 tɛmɛ kɔfɛ an welela ko wuduma an ye san 1000 fana kɛ wudumaya la o kumana o san 1000 tɛmɛnen kɔfɛ ayiwa an nana maninkaya la an nana maninkaya kɔnɔ o kumana ka sɔrɔ ka waati kɛ o fana na ka bɔ maninkaya fana kɔnɔ ka na dafinya kɔnɔ y'a faamuya dafinya fana nana waati min o kumana o bɛɛ sɛbɛnnen bɛ nin livre nin kɔnɔ n'o ye dafina dɔ fɔ ye kabini a ma fɔ a ma ko dafin ban an maninka minnu bɛ kɔrɔn fɛ ayiwa kibaru minnu sɔrɔla la o bɛɛ b'a kɔnɔ ni ɲɔgɔn dalajɛ in kɛnɛ kan tasibila kɛra ni attestation d'honneur ye k'a ɲɛsi faraɲɔgɔnkanjɛkulu Dafina Danbe maa dɔw ma o de b'an sɛnsɛn ka diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoniyaw lasɔrɔ Musa Fɔnba ka sɔrɔlenw don Côte d'Ivoire jamana ɲɛmaw ye a jira k'a fɔ diɲɛ seleke naani setigi jamanaw ka kiiri bulon Cour pénale internationale CPI la u ka jamana ɲɛmakɔrɔ Laurent Kudo Gbagbo bilaliko kuma kiiri kunfɔlaw la olu b'a fɛ a ko ka jateminɛ kosɛbɛ u ma jɛ ni a labilali ye diɲɛ seleke naani setigi jamanaw ka kiiri bulon Cour pénale internationale CPI fɛ Konɔwarikaw ka jamana ɲɛmakɔrɔ Laurent Kudo Gbagbo bilama a kɛmɛ ka bisimila minɛ a musoninjɛni fɛ n'o ye Nadi Banba ye Belgique duguba la Bruxelles a labilalen kɔ kiiri kunfɔlɔ la diɲɛ seleke naani setigi jamanaw ka kiiri bulon Cour pénale internationale CPI fɛ nka u kun tɛ kiiri bannen ye bawo a kun tɛ se ka bɔ Belgique jamana dafɛ ka taa fan wɛrɛ fɛ fo k'a sɔrɔla kiiri bɛɛ lajɛlen kunjɛra sariya bɛ kiiri bulon ɲɛmaaba bolo ni o ye Gambie jamanaden ye Fatou Bensouda Gbagbo bilali a jɛnna n'a ye walikɛla ma jɛ n'a ye a k'i dantigɛ n'a ko k'a ma jɛ n'a ye a ma jɛ n'a ye ka da cogoyaw minnu kan a b'olu ta k'u fɛsɛfɛsɛ Fatou Bensouda dun n'a mɛn a jira k'a fɔ a ma jɛ ni a labilali ye o kumana o b'a jira k'a fɔ kiiri fɛn ma k'a la fɔlɔ nka Konɔwarima ɲɛmaw ta de nanen filɛ nin ye fara Fatou Bensouda ta kan k'a fɔ u bɛ a ɲini kiiri bulon bolofara fɛ bolofara min ye bolomɔnɔ bɔ ye ni kiiri tigɛ cogo min ja i b'i bolomɔnɔ bɔ a nɔfɛ appel k'o ka segin ka jateminɛ kɛ kosɛbɛ kiiri ɲɛmaw ka dantigɛli kunkan dantigɛli min kɛra sababu ye ka sira di Laurent Kudo Gbagbo ma ka bɔ kaso da fɛ Konɔwari jamana ɲɛmayaso tɔgɔ la lapasaba fila bɛ ka kuma kelen ye Jean-Pierre Mignard ye kelen ye Jean-Paul Benoît ye u sera ni danganiyaw minnu ye diɲɛ seleke naani setigi jamanaw ka kiiri bulon Cour pénale internationale CPI la u y'a sɛbɛ gafe 7 ɲɔgɔn na de don ka bɛn ni octobre kalo tile 25 ye ka tɛngu diɲɛ seleke naani setigi jamanaw ka kiiri bulon Cour pénale internationale CPI la o danganiya ninnu bɛ tali kɛ Laurent Kudo Gbagbo coronjogow de kan n'a fɔra k'a nɔma ye fɛn na olu ye fɛn minnu ye a nɔna tiɲɛni na ni tiɲɛ na kalata kɔfɛ man ka sen fɛ u kɛmɛ k'o de fara ɲɔgɔn kan k'o kɛ gafe ye k'o tɛngu CPI la Guinée Bissau jamana basigi bali n'a fɔra damadɔ mɛn ni kafo jasow ye kafo jasow minnu dɔw tɛ taa nikɛnɛ karaba kɔ ka jamana ɲɛma nikɛnɛ karaba fanga na farafinna tile bɛ yanfa jamanaw ka tɔn communauté économique des états de l'Afrique de l'Ouest CEDEAO kun n'an kun bɛ kɛ surunani donba ye ka o kafo jaso in sɛbɛkɔrɔ nɔgɔya nka u n'a ta bɛɛ basigi ma se ka na politiki binna k'u ka Guinée Bissau kaw fɛ yen ka sabu kɛ jamana ɲɛma José Mario Vaz ale ni maa minnu ye fanga ɲini dɔnkelen kɔnɔmaw ye PAIGC
a n'a dɔw ma se ka ɲɛ sigi la. Ale kun ye jamana ɲɛmaa ye, a ka minisiri ɲɛmaa kun ye Domingo Simões Pereira ye, nka ɲɛmaaya ko kɛlɛ nana don ani o ni ɲɔgɔn cɛ jamana ɲɛmaayaso kɔnɔ ka sabu kɛ u tɛ bɛɛ faga ɲinindɔn kelen kɔnɔ. A y'o wuli ka bɔ a jɔyɔrɔ la kabini o kɛra Guinée-Bissau basigi cɛna. Farafinna tile bɛ yanfan jamanaw ka tɔn min ye surunadonba ye n'o ye CEDEAO ye, o sera k'a lajɛ ka kuma faw ni ɲɔgɔn cɛ, bɛn sera ka kɛ ka dɔw kɔni nka u n'a ɲɔgɔnna basigi ma se ka na. Ko kura min n'a bɛ fara a ka bi. José Mario Vaz, minisiri ɲɛmaa wɛrɛ min kun bɛ a bolo ni o ye Aristide Gomes ye, a n'an b'a jira tarata tɛmɛnen k'a fɔ a y'o wuli ka bɔ minisiri ɲɛmaaya la k'o ka gouvernement yɛrɛ ci ni ka maa wɛrɛ bila o nɔ na minisiri ɲɛmaaya la ko Faustino Fudu Imbali. José Mario Vaz jamana ɲɛmaa ma dala ka kɛ dɔ wɛrɛ ye ko baara kɛli sɛbɛkɔrɔ gwɛlɛya bɛ jamana ɲɛmaayaso kɔnɔ ale ni minisiri ɲɛmaa Aristide Gomes ni ɲɔgɔn cɛ. O kumana n'a b'o cogo la a ka kan ale ka jamana ɲɛmaayaso ci sariya kɛ mɛ k'o daga ale ye ni o ye jamana sariya sunba sariya se dɔw ye. Maa min na ni kɔrɔfɔ sera Aristide Gomes n'a nɔfɛmaw ma, olu y'a yira k'a fɔ kuma nangi dɔ fɔ don jamana ɲɛmaa José Mario Vaz fɛ. A ka sariya sen da k'a jira k'a fɔ a y'ale wuli ka bɔ minisiri ɲɛmaaya la k'ale ka gouvernement ci ko maa tɛ se ka kala don i ɲin na ka bɛn n'o ye. Farafinna tile bɛ yanfan jamanaw ka tɔn communauté économique des états de l'Afrique de l'Ouest CEDEAO min ye surunanidonba ye, se kɛlen o ma k'o ka fa dɔ kɔrɔ, o ye jaatigɛli kɛ José Mario Vaz jamana ɲɛmaa ka ɲɛkumu ka baw CEDEAO ye a yira k'a fɔ José Mario Vaz yɛrɛ a ka jamana ɲɛmaaya da a y'o tɛmɛ kabini juin kalo tɛmɛnen. O kumana a bɛ jamana ɲɛmaaya la ka sabu kɛ gwɛlɛya dɔ de ye, n'o tɛ ale ka kumaw dafara jamana ɲɛmaaya la ka ban. Ko n'i ka kumaw dafara jamana ɲɛmaaya la, e bɛ se k'i sinsin sariya sunba jumɛn kan k'i bɛ t'o sariya se dɔ ta ko k'o kɛ ka minisiri ɲɛmaa dɔ wuli ka bɔ minisiri ɲɛmaaya la k'o ka gouvernement di ko kɛcogo tɛ o la. Nin bɛɛ lajɛlen de bɛ kɛ sababu ye k'a jira maa na k'a fɔ Guinée-Bissau manga a ma surunya ka hali da dɔɔni. Barisabu ka da k'a fɔ mɛ k'an bɛ k'an kun da jamana kuntigisigi kalataw kan, o jamana kuntigisigi kalataw ɲɛbila kow de kɛ bɛ nin ye, o man ka maa jigi sigi. Ji ye tiɲɛniba kɛ Cameroun le bɛ yanfan dugu dɔ la, Bafoussam, maa 40 ani maa 2 de bɔnnen bɛ a nin na ntɛnɛn ka dugu jɛ tarata la. Ɲininiw bɛ sen na, maa minnu dunun bɛ bɔgɔ nɔrɔ la, olu bɛ se ka labɔ cogo min. Ko in kɛra Bafoussam tura de la, a kulu kɛrɛda yanfan, maaw t'an bɛ sow jɔjɔ kulu kɛrɛdaw fɛ. Ji sɛbɛkɔrɔ 4 kulu in sina ka waaro, kulu waaro le bɔgɔ nɔrɔ de sina ka jigi sow kan. A y'a sɔrɔ maaw dakuma sera ka ban, ko in dara bala maa caman na i dalen i ka so i si dilan kan. O de ye ko in kasara bonya. Bafoussam tura maire ni o ye Daniel Ndefongu ye, ale y'a yira k'a fɔ maa 40 ani maa 2 bɔgɔ nɔrɔ kɛn bɛ k'olu de datugu. 18 fɛnɛ tunun bɛ o kibaruya ma dɔn. Maa 4 kɔni sera ka kisi, 7 sɛbɛkɔrɔ jogin bɛ. Ɲininiw daminɛna tarata de, a barata ko in kɛra ntɛnɛn, maaw dakuma fo ka taa se dugujɛ ma, wulikajoma kɛ k'a ko ɲɛɲini. Minisiri min bɛ Camerounikaw fɛ yen ni a ɲɛsin bɛ mara cɛmaboli ma ani sigidaw yiriwali, ale sera Bafoussam tura la ka fara Bafoussam marabolo ɲɛmaa kan k'a jira k'a fɔ sefa wari miliyɔn 5 o bɛ kɛ wari kunfɔlɔ ye k'o lase maaw ma minnu degunna bɔgɔ nɔrɔ ka tiɲɛni senfɛ Bafoussam kɔnɔ. Liban minisiri ɲɛmaa Sahada Hariri a ye dantigɛli kɛ k'a fɔ a ye a jɔyɔrɔ bila ka bɔ minisiri ɲɛmaaya la Liban jamana kɔnɔ ka bɛn ni octobre kalo tile 29 ye, k'a sabu kɛ jamanadenw kɛn bɛ ka bɔlɔ minɛ ko fɔ fanga ninnu ka taa u ka sira fɛ, ko yurugu kɛn bɛ Liban fanga taabolo ye. Sahada Hariri minisiri ɲɛmaa kun don Liban jamana kunna, a yɛrɛ daw la bonyana a fa de juru la n'o ye Rafika Hariri ye. Rafika Hariri y'i to minisiri ɲɛmaaya la a fara, hali sini a fa cogo bɛ ka ɲɛɲini a ma dɔn, k'a sabu kɛ Liban jamana kɔnɔ maa minnu bɛ yen ni u bɛ wele ko Hezbollah n'u ni Bani Israël ti ɲɔgɔn ganfɔ, n'u bɛ ka dɛmɛ don Syrie jamana ɲɛmaa Bashar al-Assad ma bi. Fanga bɛ tila Liban jamana kɔnɔ, o Hezbollah ani chrétiens ni bolofara wɛrɛw de cɛ. Wasabulon kɔnɔ i bɛ taa sɔrɔ u sogin don, nka fanga in fɛnɛ bɛ to ka yɛlɛma u ni ɲɔgɔn cɛ. Wale kelen u dɔngɔ maa dɔ bɛ se ka sɔrɔ bolofara wɛrɛ la min ni u hakilina bɛ se ka kɛ sababu ye ka jamana mara ka sɔrɔ u yɛrɛ tɛ fanga na. Rafika Hariri n'o ye bi minisiri ɲɛmaa Sahada Hariri fa ye, ale de fara k'a to minisiri ɲɛmaaya la. Maaw kɔni ye ɲɔgɔn jalaki, dɔw ko Hezbollah de y'a fa, Hezbollah fɛnɛ b'a fɔ kuma dɔw ko maa wɛrɛ de y'a fa ko u tɛ. Ale kɔni nana minisiri ɲɛmaaya la ni fa ka
ka dawula de fa in kun ye waritigiba ye cakɛdabaw b'a bolo kɛrɛnkɛrɛnnenya na Saudiya jamana kɔnɔ bawo fa in ni Saudiya jamana de kun bɛ hakilina kelen na maaw k'a fɔ ko Rafika Hariri fa baw tɛ maa wɛrɛ ye Hezbollah kɔ o bi sɔrɔ o yɔrɔ in de fɛ bawo Hezbollah furadama ani Saudiya jamana tɛ se ka ɲɔgɔn ye hakilina kelen na jango diinɛ labaarali u ni siyaw de bi taa fankelen fɛ n'o ye Iran taabolo ye ani Siri jamana fɔ ka taa se Yemen ni fanga kɔrɔ dɔ mɔ Saad Hariri yɛrɛ bangena Saudiya jamana de kɔnɔ a si bɛ san 40 ani san 9 na bi wa ye nafoloba de sɔrɔ fa kɔ tiɲɛ ye fa ni kɛnɛ karabalen fanga na san 2005 Liban jamana denw kɛn bɛ ka coci de daminɛ Liban fanga kɔ ko sɛgɛnbanbali min bɛ Liban jamana kɔnɔ ko dunkojuguya nɔ don minisiri ɲɛma Saad Hariri yɛrɛ a ka nafolo jateminɛ na san 2018 ka kɛ dolari wari miliyari 1 ani miliyɔn 500 ye. Donald Trump Amerika jamana ɲɛma hali bi kɛbaa nɔfɛ Barack Obama ka fanga ɲinindɔ démocratiw fɛ tarata a ka surasi dɔ welela wasabulon kɔnɔ k'a ɲininka dalakan la a dɔnko ye fɛn min ye Donald Trump ka nɛgɛjurukupe ko kunga a ka ɲɛfɔli kɛ nɛgɛjurukupe ko in tɛ dɔwɛrɛ ye sɔmingɛn bɛ Donald Trump la k'a fɔ jamanakuntigisigi kalata min bɛ k'i sɛnsɛn Amerika jamana kɔnɔ n'a b'a fɛ k'i kanbɔ ka manda wɛrɛ ɲini ani maa min bɛ sɔn ka kirikara waati taabolo da Barack Obama ka fanga ɲinindɔ kɔnɔ o ye Joe Biden ye o kumana o Joe Biden Donald Trump b'a fɛ k'o senkɔrɔ ma cɛ kabini kelen ɔ k'a kɛ n'a kɛ k'a ɲini Ukraine ni jamana ɲɛmaa fɛ olu ka tegorokoma ni u ko Imorisi n'a kɛra jamana ɲɛmaa ye Ukraine kunna Volodymyr Zelensky k'a y'o wele k'a b'a ɲini o fɛ Joe Biden denkɛ Hunter Biden o ye baaraw minnu kɛ Ukraine jamana kɔnɔ a ka sɛgɛsɛgɛli kɛ a nɔna n'o y'a sɔrɔla magosayɔrɔ bi sɔrɔ denkɛ la ni denkɛ mago sara a kɔlɔlɔ bi yɛlɛ fa fɛ ka fa ka jamana ɲɛmaaya ɲinini Amerika jamana kɔnɔ k'o lanɔgɔ o nɛgɛjurukupe in sɛgɛsɛgɛli bɛ Donald Trump nɔfɛ o de kunga a ka surasi ɲɛmaa min dara wele jaabi n'o ye démocratiw ka wele ye wasabulon kɔnɔ a bɛ wele ko Alexander Vindman a ye seereyaw minnu di seereya ninnu bɛ Donald Trump tɔ coron de k'a fɔ a kun y'a laɲini Ukraine jamana ɲɛmaa Volodymyr Zelensky ka fɛn fɔ Joe Biden denkɛ ka fɛn min bɛ se ka kɛ sababu ye ka fa lanɔgɔ. O de bɛ dansigi kɛ bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw na minnu sera ka fara ɲɔgɔn kan ka bɛn ni kuma in ye kunnafoni diso ɲɛmɔgɔyaso fɛ ka lase aw ma aw ni ce aw ka ɲɛmadali la laseli nata an bɛna na ɲɛgɛn sɔrɔ ni kɛnɛ kelen kɔnɔ aw k'an bɛɛ sanu cɛ.